باب الاستحباب بالتبشير والتهنية بالخير. أبي موسى الأشعري حديثة ولكتا. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وزاد في رواية وأمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظ الباب، وفيها أن عثمان حين بشره حمد الله تعالى ثم قال الله المستعان. نعم. وقلنا وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال كنا قعودا حول رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعنا أبو بكر وعمر رضي الله عنهما في نفر، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم من بين أظهرنا فأبطأ علينا واخشينا أن يقتطع دوننا، وفزعنا فقمنا فكنت أول من فزع، فخرجت أبتغي رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتيت حائطا للأنصار لبني نجار، فدركت به هل أجد له بابا فلم أجد، فإذا ربيع يدخل في جوف حائط من بئر خارجه، والربيع جدول صغير، فاحتفظته فدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أبو هريرة فقلت نعم يا رسول الله. قال ما شأنك؟ قلت كنت بين أظهرنا فقمت فأبطأت علينا فخشينا أن يقتطع دوننا، ففزعنا فكنت أول من فزع، فأتيت هذا الحائط فاحتفظته كما يحتفظ الثعلب وهؤلاء الناس ورائي، فقال يا أبا هريرة وأعطاني نعليه، فقال اذهب بنعلي هاتين، فمن لقيت من وراء هذا الحائط يشهد أن لا إله إلا الله مستقينا بها قلبه فبشره بالجنة. وذكر الحديث بطوله، رواه مسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيتنا سوية هجرية باكلياني كمناني أني بيناني سبا شهر ربيع الثاني من هجرة سنكالوناني نا بيسويني وسبنا دي ميلادين ساروكا جاتي بافولاني مغاني كلي سنكالوتاني كلي نا بيسويني وشيغناي أمبي باكو جيكوروني غلوفولا مسجد السلام كونو. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال كنا قعودا حول رسول الله صلى الله عليه وسلم. درس بإمامنا النووي رحمه الله وكتابكم رياض الصالحين. bonda mina ko kamogo ni sonja ni jinya heraw yani lagara heraw. Adisa min kalanan ka kadisa min Abi Hurairah ta malaka je kabwama ako ulu shigilen tundo ka farachiden ka
ومان أبو بكر وعمر رضي الله عنهما في النفر أياسر أبو بكر الصديق فرلمبوكا عن عمر بن الخطاب جمع دولا وقام رسول الله صلى الله عليه وسلم من بين أجهرنا كان سجلين تو تيدن وللا كبو أنشلا وأبتا علينا أبور أنشلا أمينا فنا أمنا ساقي كان أما وغشينا أن تقطع دوننا أنسرنا كنصرو فيندو مغدو كنا أني تيدن تيتيجي كبالا مي تيدن يبورا كنانا بس تيدي أنينين توندو كافرو في أني منافقون كافرو تومبا نوفي منافقو با نوفي تمامي أبورا ولو تيلا مينا أمانا ولو سرنا كنصرو مغدو كنا تبالا مي تيدن ولو تي بوركا كوجوكو كتيدن وفجئنا أنجا تغيرا فغمنا أنوللا فكنت أول من فجيا أبو هرتكم مغمي فلو جا تغيرا جمعنا كو كيرا ألدي فخرجتم مانا مغمي فلو جرينا أنجرينا كاولي مغو فلو من يرجري أيا جري كاولي كو كيرا ألدي فخرجت أبو تغي رسول الله صلى الله عليه وسلم كو أليك بورا جمعتشلا نابكي كتشيدنيني حتى أتيت هائتا للأنصار لبني النجار كو ألينا نناغو فردوما مدينانكا دو دي كان ناغو فردو مدينانكا منو فردو قبلا من نوبا فو بني النجار و قبلا دو دي تاية ناغو فرد naagufuru mi ko hayiti wo yede kogo lamini nembe naagufuru mina uba fo ma ko hayiti ni ayasoro uye werede ke ka kori ba fo bustan ko nana naagufuru do ma naagufuru yi akori lendo ni bo ewa kogo bala fadurutu bihi hal ajidu lahu baban ko ale munumununa nagu fore kogo yi a munumununa nofe pour aka dado yelelen soro pour aka do nagu fore in kono falamu azid ko ale ma da yelelen soro la yinite ko ale munumununa ni kogo yi nye pour ka daye ama daye akacha kogo te dila nagu foro te dira ka kori fo dabala alla ñini yede ale munumunu na pour aka da yelelen da do yelelen soro min be do nago foro in kono mais ama da soro min da yelelen do ama da yelelen soro abe se ka doni minye ba soro ye da be tugulen soro do yorote da be tugulen do fayujarrabiyun yadkhulu fi jawfi haiti min bir qarijahu ko ale bola dro anyabe jiwululu dola jiwululu mbe do nagun foro yin kogo kono kado nagun foro kono kabo kolo dola kolo imbe nagun foro yin kogo kene malala yaro nagun foro tigiu nu ye kogo kala ube wo do bo koto ji boli yoro kado ube wo do bo kogo ina jibe doni oye chogo me kado nagun foro yin kono ale yo o jiwululu de do soro abe bo kolo ina kolo min be nago forin kene malala jiwululu a ujuwo yo te komi jibe boli ni sira minye ha jiboli sira do la nyini yo ode aye jiboli sira do de ye jiboli sira imbe bo kolo de la kolo min be nago forin kene malala ni jiboli sira imbe do ni nago forin ka kogo ya soro kogo adewa wodo bala yaro fono kanyere to burusula kome ante bamanan kamme kosobe ambo nunu maraka kanto burusula ni ka sodila ibe ewa yoro do toye ka ewa farau kala puru jibe bonoye
ni ji ye du fasisa iba soro de ye ji boyoro ye ji be bono ye kata o doro o yoro o nyogona de tumbe kogo ina o ye ji do nyoro ye ni ji wulu e wa ji boli yoro boli sira ji be boli kabo kene manna be do nago foro kono ni wo minya o nyogona de do ko ale yo ye kogo ina warabiu jadwalu shaghiru arabiu harisa tigi yere de fule ka sarahwanye jadwalu shaghiru ko minye ji boli sira fitini de do ji boli sira fitini ni abedo jibe do na ye koko kono kadu nago foro kono fa ahtafajitu abureta koko ale ya yere fara nyogonga yado wo mindo mogo bese ka do na ye ni yere fara nyogonga ibese ka do na ko ale ya yere fara nyogonga fa dagalitu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam ko adonna chidenka nago foro na ja ya soro chiden be nago foro inde kono ale ya yere fara nyogonga ka doni wo inye wo mi hada madem bese ka do na ni yere fara nyogonga adonna no ye adonna chiden kan nago foro ina فقال أبو هريرة فقلت نعم يا رسول الله ale donna ciden na aye yeri doro ako Abu Hurairah dorwa Abu Hurairah ko ale ko alaka ciden ne do qala ma shanuka ya koy ka kibarai juma ina tiya qultu kunta baina ajhurna ako ale ko ciden ma etumba ancela fa khumuta iwulila fa butaita alaina immena ammiye fa ghashina an tuqta dunana an sirana akana soro fendo idonna annice fa fadina ambe grila fa kuntu awwal man fajiya mughfulu min grina ka wule o keranne fa ataytu hajali haita nana nin kogoina fa hatafajitu nyinyere fara nyogonka kama yahtafiju salabu kungo kono fenin do de do na ye wo fitini soro dora bese ka yere moso te ka donai ko ale ya yere fara nyogon ka komi o chogo ka doni kogo yi ka doni o wo yinye wa haula innasu warai e wanne kelente fana de ne de nana ka teliya kana mogo to fulen ko fe kana فقال يا أبا هريرة شيرون كأبا هريرة أيا ولي أبو هريرة يا لامنا واتاني عليه شيدن يكا سمرا فلا بو ودي أبو هريرة ما فقال كو إيهابتا بنا علي هاتين تانين كسمرا فلا من فلن يتانو فمن لغيت من ورائي حاجة لهائتي nini mugo benna nin kogo in kofe yashhadu an la ilaha illa Allah na be shereya na ye kafo annena ko bato fen shite min ka bato cheni ala kelempe wute mustayiqinan biha qalbuhu na duskun dankalanen doni oye fa bashiru bil jannati ikatigi kibariya ko abedo arjanna anisonjia ko abedo arjanna alaka anke o mogowla min la ilaha illa Allah fo kadala iduskun kono alaka ke anka ke ni arjanna dewna wa zakara li haditha bitulihi ay hadithain fo ni ajanya be katarawahu muslim abe ko mi imamuna nawawi ma hadithain be fo alem makobe yurum minna hadithain na ayode fo o yemunye la gara hera ibe mo ni sonjanai shiden fule ka fo Abu Hurairah kuni mugo la ilaha illa Allah fo annena addankanen ba duskunna ko akan ni sonjani arjanna aba haketo muraban na doni don ni nya iranna munna shiden nya ka samura fula da Abu Hurairah ma parce que nin kelima min fule ni nye nin kuma min fule ni nye ni shiden ko o ka fo mugoye ni nye kuma belebele bade karasa ciden kon ni ko la ilaha illa Allah innena idus kun dankalene do naye ko yibe do arjanna
kuma bado ni Abu Hurairah yin nin fona yere yete do be shikala min ni ciden ka samara fula babolo bebe ciden ka samara wudo na ya fode ko ciden ko inti kibariya na yayi bedo arjanna kono tanke ciden ka samara babolo ube dala ka fo ni kuma imbora ciden defe samara fura dira mani taman sede parce que abe kuma min ka kafo kuma bade do ni o fora mugo yete taman sete min ba yira ko ciden da ya fo shi kabena donc ciden ya ka samara fula dama de ni min ya ciden ka samara fula ya bolo waye taman seye ko kuma min fule min ye ama fo na yereye ana bora ciden de fe samara fula dira ni ode donc ni nya yiranna koni mugo la ilaha illa Allah ni ya fo idan kalanen do naye idusukun kono ko abi nafa parce que mugo la ilaha fo idan kalanen do naye idusukun kono abeke sababu ye ala yi nyamira ni munu nye ibo ke ala yi fatanya kabo min na iba toye ima munafiqu ye la ilaha illa Allah munafiqu ba fo dala me tanke udusukun dan kalanen te na ye amunafa parce que wote ala kosuma ni ala kosuma fitinité et puis minye bato yere ka ge bato ka gele uka munafika kuma mana salli kuma mana ciden ko salli min ka gele munafika ka teme farda sallu beka minye safo salli ani fajiri salli nonun ka ge munafika parce que aleka la ilaha illallah aben nende ka biskun dan kananen tanai ema ya ala tunami munafiqun na cidema nashhadu innaka la rasulullah ala yamunfo wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun ala ko ala bado cide muhammad ala bado ne ala bado ko yenne ka ciden de ye me munafiqun yemmin fo ulu yengalonde fo wolo tabu nende ka koye cidenye mati bisukun kono donc munafiqika la ilaha illa Allah foli ata nafa parce que maddan kana naye abisukun kono ولكن لا يمكن لإنسان أن يقول أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويترك الفرائض أبدا من مغو ni alayhi sir kuma fulafo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah nin dan kalalen ba duskun kono nin tigla mota alaka fardaw to ya abada wari ato delila te seka soroni hadisala konni mugo minye salli to ye ite kafiriya bro semino de fule kan info parce que mo munun ko jama kunu do de be ulu koni mugo minye salli toye ima salli farda yannan karya me ima salli de takasula wa tahawuna la fu doro anim makota la ima salli me seru kuma fula obi dala donc ko tanke ima salli farda yannan karya ko ite kafiriya obi don ko do bolo ubu de lakini hadisa una nyonay ko ciden ko ni mugo mo ko la ilaha illa Allah ni diskun dankalene do naye ko ibe do arjanna kono ko tanke dankalene ni la ilaha illallah tanke masalli nan kariya mi masalli fana ko ite kafiriye wo bunu semino fule ko de foya kunni hadisate sika ke ko salli balite ke kafiriye ni hadisate sika ko dalilai ako woni mugo na la ilaha illallah fo annenka diskun dankalene be nayo o tigite salli to ya bara wati gite salli to ya bada ni ay mugo ale ko la ilaha illallah ate salli amad dankana la ilaha illallah duskunde kuno na dankana nayi wote alaka farda to ya bada wote salli to ya bada o be salli de donc ni hadisa te saka kedere lay ni mugo la ilaha illallah fo innenka iduskun dankala ne non be ndo nayi donc ete salli to ya bada e be salli de mais besika ke hada madde ibe la ilaha illallah fo iduskun dan kalani lo nayi shaytan besika wasu do bila hada madde duskun kono mo min yire dan kalani lo la ilaha illallah yede shaytan besika wasu do bila duskun kono
shebau yo nyogona yira cidenna kafo an shetane bana awma kan dusukun waso ka fondo bila an dusukun kono hari faraka yawa bi anka kan faga odaka da anye ka temanka kuma no ko suku minni shetane bu bilan dusukun kono ne ambu nyoni ciden ko haja sharihul iman ako o yel liman ya qalasilende mana mu'min dusukun qalasilendo de liman ya qalasilen bala shetane bena edema ko abi wasu me mo liman ya qalasilenti dusukun kono i dusukun gurujalende do shetane ma ko site ka dusukunna odi ato ibn abbas no semunu go fulade fo yale ibn masudi de ubi ibn abbas de ro kuma yinye ibn abbas de ibn abbas do de lakana abdullah ibn abbas ma ko yahudew ko shetane te ulu wasu ko yahudew ko shetane be silamau de dusukun wasu ko shetane te ulu wasu ibn abbas ko shetane be munyini dusukun gurujalen fe dusukun min gurujalen do kaba ko shetane be munyini ko shetane be dusukun de nyini ka wasu dusukun min jolendo dusukun min kala silenda ko shetane be do de la me dusukun gurujale ko shetane be munyini ko yahudiyaw ka dusukun gurujale ne do munna shetane be to wasu shetane be ta dusukun de wasu dusukun min na kala silendo cide nyoro de fo sallallahu alaihi wasallam donc mu'min dan kana la ilaha illallah shetane wasu do be shekana dusukun kono ibu nyoni ko boye me ko atigi de be alaka farda toy ayata toy tanke la ilaha illallah dan kana limbe aha وعن ابن شماسة رضي الله عنه قال حضرنا عمرو بن العاص رضي الله عنه وهو في سياقة الموت فبكى طويلا وحول وجهه إلى الجدار فجعل ابنه يقول يا أبتاه أما بشرك رسول الله صلى الله عليه وسلم بكذا أما بشرك رسول الله صلى الله عليه وسلم بكذا فأقبل بوجهه فقال إن أفضل ما نعد شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله إني قد كنت على أسباق 3 لقد رأيتموني وما أحد أشد بغضا لرسول الله صلى الله عليه وسلم مني ولا أحب إلي من أن أكون قد استمكنت منه فقتلته فلو مت على تلك الحال لكنت من أهل النار فلما جعل الله الإسلام في قلبي أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت أبسط يمينك فأبايئك فبسط يمينه فقبضت يدي فقال ما لك يا عمرو قلت أدركت أن أشترط قال تشترط ماذا قلت أن يغفر لي قال أما عملت أن الإسلام يحدم ما كان قبله وأن الحجرة تحدم ما كان قبلها وأن الحج يحدم ما كان قبله وما كان أحد أحب إلي من رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أجل في عيني منه وما كنت أتيق أن أملأ عيني منه إجلالا له ولو سئلت أن أصفه ما أتقت لأني لم أكن أملأ عيني منه ولو مت على تلك الحال لرجوت أن أكون من أهل الجنة ثم ولينا أشياء ما أدري ما حالي فيها فإذا أنا مت فلا تحسبن نائحة ولا نار فإذا دفنتموني فشنوا علي التراب شنا
ثم أقيموا حول قبري قدر ما تنحر جزور ويقسم لحمها حتى تستأنس بكم وأنظر ما أرجو به رسل ربي. رواه مسلم. والنبي سماسة رضي الله عنه قال حضرنا أمري بن آش رضي الله عنه وهو في سياق الموت ابن سماسة على كجيك بواما قولوا حضرنا عبد الله بن عمرو بن آش وياسرو أنيسا يشكر بنيون عبد الله بن عمرو بن آش أبيسا يشكر لوقت مي ولو حضر لا ياسر ولو به فبكى طويلا. عبد الله بن عمرو عمرو بن آش ولو حضر لا عمرو بن آشي على كجيك وامو ياسر أبيسا يشكر لا فبكى طويلا أكسرا كسجا وحول وجهه إلى الجدار أيان يو يلمك تقوما يادو نيبه سوكو نيبانا بغتودو كوكو فولي جما سيغلين فولي يبي نيسي جما مواتو دولا بنو بكمالا أكسرا كسجا وكوفي أيان يلمك بو مغولا كا أنيسي كوكوما فجال ابنه يقول يا أبتاه الدين تنكرا دمباك كافواي أكونفا أما بشرك رسول الله صلى الله عليه وسلم بك جاء دمباك كافا حكي شيء نفا إذا كشمونا يا لا تشيدي مدلك إني سونجا كوي بيرو أرجانا كنوا أما بشرك رسول الله صلى الله عليه وسلم بك جاء yala cide maddele ka enni sonja ko ibedo arjanna kono ba ebe kasimunna faqbala bi wajhihi aya nyeshi demma faqala inna afdala ma nu'iddu shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah ako fenyuma mi ni ankan kalabbe anyere qiyama kaburu kono qiyama ko ye sere kuma fulade ka sere anaye ka dankane anaye ko bato fensite min ka bato cieni ala kelempe wute muhammadu ala ka cidenye an kan ka labbe nyuma minke labbe fe nyuma minke kanyere labbe naye qiyama kola kaburu kola wo ye ninde sere kuma fula ayo fotenye walma ni sere kuma fula be fo mogo caman dala me ni u ka kewale unu ka tabolo laje abe ko muta korodo ube udalen tala wayni hadamade la ilaha illa allah ni fora nenka dankaniya bala duskun kono bato fenshi de te se ka foide bato ka farala ka tugule توحيد الربوبية توحيد الألوهية توحيد الأسماء والصفات وبالتافة إبولود شرك الأكبر شرك الأصغر شرك الخفي أبي يرق نصوم عليه مي جمعنا كل لا إله إلا الله بفو يا لا توحيد فمربارة كرانايوا يا رمغو يرق نص مشرك يا موا كله فلنا ناكو محمد رسول الله نيكو محمد رسول الله سرتي بناني بالا سرتي بلبل بناني بالا فلو تصديقه فيما أخبر كيدن يكبر يا فو نوكو حديثة ديرو أصحى إكا دالا إحكليو أسرو إحكلي مصرو نيانيني ورطالا دي tanke ko muhammad rasulullah inne ka biddu sun kono nu ko ciden de kote da ola wa tatuhu fima amara ciden yin ya mari fungo fenye ko ciden de konnin ka fote ciden de konnin ka kete o kete kananya yin wore kola
واجتناب ما نهى عنه وججر شيدن يبالي ثم فنكي بغبغالا كو كنا نينكي كنا كده ولا يعبد الله إلا بما شرع كنا الله بطوني فو يني شيدن ما منك سريعي نينفا مروا جمانا كونو نينفا مروا ni ebe ciden ka hadisa fo ebe ciden ka kewale fo ulu be lada fo ulu be fo an haklina la ulu ba fo ko nin kera cogori nin kera te nin fanadu ni ciden ka nyamare kan na net nyana ni eko muhammadu rasulullah ko ciden de cira mo ke maci jamana macimma kabila macimma maba macinma mo macimma woliju macimma ko ciden de ko tebe woliju ta fo munna e karamogo maci o ko ciren kota be karamogo ta fo munna o de ya to a ko fen nyuma mi hada maden kan ki labbe nayi seri kuma fulado de e pumbal mo ni mo min do na nin kaburu kono kon bulo sunu ba fa ka sarahu labanna chogomi fi saba doron de bebe nyin ka odela ma rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka sere kuma fulan de be marase kaburu kono itige alaye jonye o ka soro iye ala don a don cogo nyuma foyi ma fara alaka ika dina aka soro I nyana mayra silama dina nyumanka silama dina nyuma ye munye as-salafiyya nu ko salafiyya akoro de ko silamiya nyuma al-Qur'an والسنة على فهم السلف الصالح نوكو السلفية وكورو دي كو سلامية نيوما سلامية سيمبلو تنيه سلامة دي مو بسيكا كي سلامة نيوما انتيه سلامة نيوما يه سلفية دي واتباع سلف الصالح رسالة يودي فاوية دي رسالة كولونجي واتباع سلف الصالح واغتفار آثارهم arsala tigi ko aka tugu salafu salihu ko aku nomina risala muqaddima ninde fawiyo awde ma ka risala nunu yere kala ku fa mama barakenwe sunu masira yere wure yalaw fiqhu yere yenni salafiya de yirawula ani sunna silamiya nyuma ye salafiya de ni boka ni ko ma rabbuka iba jabi ما نبيك محمد رسول الله نا يا سرافوري دالا أني سرتنا من فو يو دافع كنينا ميلا نو ينجن كدروي با جابي كبركونو كافو محمد صلى الله عليه وسلم من نا يا سرو eko beko ala efonako ala antigi ala de beko muhammad rasul efonako muhammad rasulullah me tabulo woro de baw bolo tariqa woro de baw bolo karamo woro de ba e bolo e bo ode nomina ciden tate silamiya nyuma etaka beka silamiya mudurini iboka silamiya nyuma itoka nu koma rabbuka ibafu ha Allah bai bafu ladri ntado ma dinuka la adri ma nabiyuka la adri kuntu aqulu kama yaqulu an-nas betumbe ala kofo fana tumbe ala kofo betumbe silamiya kola fana be silamiya kola dotumbe ciden kofo fana be ciden kofo date malika fula ba fa man la talaita wala daraita ema kala jinya kanya nyini munun tumba ka fana ima tuguluko ebina fo ande ya ko etado o bebe sarahu kono nyefew marjubati bro semunu ba fo marjubati al mitraqatu min hadid negen fi marato de be malika fula yimbolo u be negen fi marato inde ke ki gosi tiro fula ni nyogonche jinya dan fem be kulo kamme illa li insan fo hada made yo israel ma kelende do ale kelen bulo semunu yo kelende do عليه كلندو هذا ما داكو ولو سمع هل إنسان لصائغا
walau samiha al-insanu la sa'iqa ni hadamaden ñame doro hadamaden be sade donc jiya danfen be bi ka kulo kamme ako fa ya shehu shayhatan yasmauha kullu shay illa al-insan ale min do sarahu kono danfen be bi ka kulo kamme fo hadamaden parce que hadisa nye fulaye hadisa bina cogo wɛrɛ la ni su tara nan bɛ taa n'a ye kaburuso la a b'a fɔ ya waylaha ayna tajhabuna bi awna tajhabuna biha n'a y'a sɔrɔ su ɲuman tɛ a bɛ kulo de a bɛ taa ni ɲɛ min nin yɔrɔ la ciden ni jinɛ a ko jinɛ ni hadamaden bɛɛ bɛ nin mɛn fɛn bɛɛ bɛ nin mɛn fo jinɛ ni hadamaden danfɛn bɛɛ bɛ nin kulo kan mɛn i taatɔ fo jinɛ ni hadamaden mais kaburu kɔnɔna ta la a ko danfɛn bɛɛ bɛ kulo kan mɛn fo hadamaden law sami'aha la sa'iqa mun na hadamaden ta mɛn parce que ni hadamaden ɲaamɛ dɔrɔn kulo kan sugu min don ani diɲɛ ka kulo kan tɔw tɛ kelen ye a bɛ sa yɛrɛ dɛ ni hadamaden ye su kulo kan mɛn a wagati i bɛ sa yɛrɛ de a tɛ ku i la kulo kan tɛ ku i la i bɛ sa de awa ciden ka hadisa do nana ko negefi marato ko n'u y'a da dugu ma ko hijuden hakɛ min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na n'u ko k'a ta ka bɔ a nɔ la u tɛ se ka ta u bɛ gosi ni o de ye kilo 2 ni ɲɔgɔn cɛ balima an bɛ nin ɲɔgɔn nege min na jamana kɔnɔ hakilinaw araye ni hakilinaw ni kannagɛlɛya ni banbantiya an bɛ karisa de nɔfɛ Abdullah ibn Amr ibn Asi sato fule ka foya ako min be hadamaden nafa ka bila sirofa nyuma waye seri kuma fula de balimaw ci de yere yo de fofana tuma me ayem maju ci kata ye mani ako wele kata seri kuma fula de ma nu mo de famu ka soma kwa kana fe ngoro fuye kana sallifo kana sunfo kana jakafo kana hijufo parce que mbalimo ni seri kuma fula ma mogo bolo ibe salli min na fu ibe sun min na fu ibe hiju min na fu ibe jakabo min na be fu fo seri kuma fula de ka famu de fanka nyanamaya konona na wode ka famu nyanamani ka koka an ka nyanamaya ka an ka sauka nuni mogo ma ni seri kuma fula de famu ka nyanamaya ka saka bara sugu bi bole na donna kabur kona bebe ki boro fuye ala kan kisoma inni o kofi Abdullah ibn o kofi Amr ibn Ashiko qad kuntu ala atbaqi salas akunni la hala sabade temina ne kan kanyana mela atbaqi la hala de la tarikabunna tabaga an tabaghi la hala saba uri temina ne kan kanyana mela la gari araytuni la hala furo ne yin yereye wama ahadun asaddun bughdan li rasulillah sallallahu alaihi wasallam minni koy ne yin yereye wakati do temina nela wakati do temina alla mugo shite ciden koniya dusukun kono kanebo wala ahabba ilayya min an akuna qad astamkantum minhu faqataltuhu fu wakati ntum bakanu nka fere ciden nan ka faga wakati do temina nela o yasru wakati ma be kafiri ala Amr ibn As ni nyaka la hala foloy la hala do temina ne ka wakati min tunye kafiri don wakati nana la hala do nana ne man kan yana maya kono mugo shitun te jiya kono ni min ka jugu ya be ne dusukun kono ka ciden bo a wakati ntum ba fen ka fere ala nka faga shinyakele o wakati temina nela فلو مت على تلك الحال لكنت من أهل النار نتم بني الله على فلو منا نيستون سارا أوكا شكتا لنتم بكي تاسما دونكده نتم بدو جهنم باركونا وقتي نيلا على فلو تنبينا وقتي مي ننتون سارا وقتي نتم بدو تاسما كونو إنه وقتي فلوه فلما جعل الله الإسلام في قلبي بالله دون يغنى ya amuri ya ko murmundo
ede koy bedo silamiya kono nkim bolo samakana ne imbolo bokana ma e bolo sagi mundo ka qultu amruko araditun an testarita akumba nyalla nyini mbafe kasarti do deke mbafe nte do silamiya inna fo an kasarti do deke wo sarati iko tanye qala cidan ko testaritu maja ako e bafe kam mun sarati sisa qultu an yaghfira li ako ni bake kam min sarati ta yika sarati ta ne ka fo nin do na silamiya la ala bin ka junubu ya fanya bafe ko de sarati yiko sarati tanye ko nin do na silamiya la ka junubu ya fanya qala cidan ko amrima ama alimuta anna al-islam yahdimu ma kana qablahu akwai tadoa ko silamiya be fen guruja min temenanye to doa ni don na silamiya ko ni la junubu temena silamiya nye silamiya ba guruja ka boy o de lay munye qul lil ladina kafaru in yantahu yughfaru lahum ma qad salafa wa in yaudu faqad madati sunnatul awwalin ni ya qur'ana aya dai ala ko ciden ma afo kafiru ye ko nu yu ka kafiriya dabila junubu tamina bolo ni ala ba ya fa ni mo mi sagira ka tika kafiriya ma fana ni min ke folo mo wala o yenne kala dai katima be kila de on ko silamiya abe fen gurja min tamina ni wa anna li hijrata tahdimu ma kana qablaha ako hijira fana be fen tuse min temenanye hijira hadamade ni ewa silamiya kono silamiyara tumbi ka dugula ni hijira kata cide segere madina junubu tumbi ila ika hijira imbe ke sababu ko junubu fana yefashe kabo ila ako yala modoa ayo fa Abdullah ibn Amr ibn Ashi wa anna li hajja yahdimu ma kana qablahu akwai tadowa kuni mugo fana tara hiju be fenguruja min temenane ito dowa sababe fora isisaw silamiya be fenguruja min temenane hijira be fenguruja min temenane hiju be fenguruja min temenaye hiju tadellay munye al hajjul mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna ciden ko hiju nyuma sarata ye ni arjannate o ciden ni fa amr ibn ashir wa ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min yattabaga fulanay akasilamiya len kofe akon mo shitunte jiya kono fala min kadinye kala ka ciden bo wala ajalla fi ayni minhu mugo shitunte mugo baye ne nye koro jiya kono ka ciden bo o ma kuntu atigun ani amula ayni minhu ijlala lahu ne tunte se ka nya coro ciden na kinya fa ciden na kallaje abonya kosombolo ni te tabaga fulana yiwa mugo shitunte jiya kono be min kanu ka ciden bo ntunte mugo shitunte mugo baye jiya kono mbolo ka ciden bo e wantun te sega hari nyafa ciden na kallaje tanka bonya bolon fe wala usulitun ani asifahu ma ataqtu nitu nyenne nyinin ka konka ciden man kutu mo sugu mundo ntun te sega ke munna li anni lam akunu amula ayni minhu paske ntun te sega ciden la je kinya fala hari nitu nyinin ka ciden be chogori ntun te sega fuye tanka bonya bodo ne tunte se kallaje kinya ta kinya fala kallaje tunte se koge tanka ka bombolo ni tun ko harin kam man kutunte se wala muttu ala tilka lihali la rajawtum an akuna min ahli aljannati min tabaga fulanaywa akum bado nin to sara nilla halayin kan bajidi ntum beke arjanna dunke aye selafu kayiro kolosi laje tasuma yoro la kuntum beke tasuma dunke me arjanna yoro la kuntum be jigi
ntun ba jigi mbedo arjanna nin tun sara nin la halaka amma dankaniya ka kontun mbedo arjanna akon ba jigi ntun be ka arjanna dunke donc ahli sunna wal jamaa ka aqida do de fule ninye mugo konu kera mugo sugo suwe kayina mankana anti dankaniya ka mugo shikere kere ya ko aka baraw nyana cogo ko karasa gar janna ante se ko fo ahli sunna wal jamaa ka aqida mugo mu'minu mugo nyumaye na sara mugo nyuma be ambe arjanna jigaye ambe hera jigaye me ka fo karasa wana abe arjanna de kuna illa o dankana tambolo parce que an ñaabe aka baaraw de la kenema duskun kono min bana tigi ala cantoɗo anin bo wakati a tigi ala ya nimmina min kantoɗo donc ante sika seereya keni mogo kerekerenie wodi yato hari marakala hari kele yorola ni silamu ni kafiru kele la de mogo min sara jihadu yorola seedu su an ba fode man qutila fi sabilillah fa huwa shahidu mogo min sara ala ka sira la yesu suye me kide nyere ye munun kere ya hadisaw sabatira munun tala ni qur'ana ayaw ku ke sedu suye ulu temenen ko fe ante se kam mo si kere ya ko karasa sedu suye parce que min bani ala chaye kele kele nganne me an tado anim botala ya nimbo min kan tado donc amba fo de dro nim mo sara ala kasira la hein sedu sudo mais ante sika mugo kere ko ye seede sube yar janna denye donc wodi ato amuri ko ni ale tun sara nin tabaga ka Allah hala fulanna inka ko abajigi ko tumbe kar janna dunke summa wulina ashiya ma adri ma hali fiha la hala sabana jumay o ko fe ala nana awun bila ni nyoma ya wula bo ntado nkalla halaye minye ola amuri ibn asi ulabana ka ke silama nyema uye ka kelew ke kuma mana mawiya nunun ka kelew wakati fi qissati harbi mawiya wa ghayrihi mawiya ka kele ani uluna nyogonaw kelew nyogonaw ukera unyana uyera o kelew la uyo kelew ke uye nyema ya uke kabila silama nyema ka ula dugu nyema ya ula gouverneur ya unifew amuri ibn asi nunun labana ko ke ako ala fule kana ambila ni nyema ya wula ntinka la hala do wala faija ana mitu donc mbalmo wode ya to akalla hala sabana fule ninde aka jorona ka kashi kunye munye ko munun tamina ote tabaga fula tabaga chamanche tabaga oye tabaga nyuma tabaga laba min fule ninye ko alebo shira akana sura ye fenko kono nimbe tabaga fulana inta tushe kaboye siranya korode ambila la ni nyema ya munun na de anye min kele munun nin ko munun ken tinkalla hala dokola mbeshira akana sura kalla hala labana min fulani nye nkalla hala chamanche ta akana sura bo tushe ko boye siranya korode akodi yato akasira mbalima awuntadu uluta kuni abetunye kurana koni hadisa kode ani ciden ka tabulo ko ne an munun be ninjiya an tade yede kafriya nyagambile mbala munafiqiya nyogon dabali nyogon korto galon tige an munun be keleke o kama ka worke ko nyinudu e kala halay jumaysa amru ibn asi sirannen fule ale bilana ni nyema ya mununna o kana ke sababu ye kale ka baraw to sabolo o ko fa ko fa ija ana muttu fala tusahabani naihatu kunni sara muso munun be kasi su no fe o muso su kana to su ko de naihatu nihaya munye abe komi ndufani kono sugu dobe ndufani aba kasi togodo ndufani kasi togo folola muso dodo be ni e ka mogo banna sisa na beta duwa yorola abo muso masina usingade na sera dugu dafe doro ube kasita ubo kasi suguta ka okulo suguta komi dufani ka na lebe kasabe kan
kasi cogo mi muso do be o be kasi cogo yere de ladege nu beta baniro la drobo kasi sugu ke awa ako kasi sugu ko o muso min boke o kana tugale kasu ko de mana o kana o kasi sugu kana ke ale kasula wala nar o kana tugu dawa ale su ko ni tasuma fanay jahiliya la ni fana tumbe ke do ba fe la do du ba ke la dawla ni su beta o be tasuma de mene tasuma bu no fe ulu tasuma be su no fe kata awa ko mo ni tasuma fana kana tugu su ko fa ija dafantumuni nayi su do fana kaburu kono fasunnu alayya turaban sanna aye bogo surunka doni aye bogo surunka doni ni aye sudo aka bogo fana surunka summa aqimu hawla qabri qadra ma tunharu jujur zajru wa yaqsimu lahamaha o kofe aka jo nka kaburu kunna nyame kan sogo wakati ani ka boso ka sogo tila o furansi ɲɔgɔnna a ko jɔn ka kaburu kɛrɛfɛ hata asta anisa bikumu purun ka ɲɛwa ɲɛna nka ɲɛnajɛnaw ye wa anzuru ma arazi'u bihi urusula rabbi nka lajɛ fana nin tigi ala ka cidenw bɛ ɲɔgɔn sagi min kɛ n'o fana dɔn min ye malikɛ fula ka ɲininkali ni muslimu ye hadisa in bɔ mais balo ni hadisa fan bɛɛ yɔrɔ min ye istihadu ye amuru ibn ashi bolo n'an tɛ baara kɛ n'a ye o y'a ka wasiya laban mɔgɔw ko janto nin na o de y'a to n ko hadisa kun man gɛlɛ dɛ mais hadisa fahamu ala fahamu salafu salih parce que dɔw bɛ taa nin kɛ derela ye ko mɔgɔ minnu b'a fɔ ko an kana joli jan kɛ kaburuw la an kana duwawu kɛ kaburuw la an kana wajuli janya kaburuw la ko amuru ibn ashi ye wasiya kɛ sɛba de don ko a ka mɔgɔw a ka denw a ka denbaya ko u ka jɔ ale suturalen kɔfɛ u ka jɔ a ka kaburu la ɲaame kan sogo wagati na ka boso ani ka sogo tila k'u ko o hakɛ kɛ ale ka kaburu la ko yala nin tɛ joli jan ye wa ibn Usaymin rahimahullah a ye nin jaabi fatawa nuru ala darbi u y'a ɲininka nin na tuma min ni su dɔnna sunna juman bɛ yen a ko ni su dɔnna ka jɔ ko i bɛ wajulu kɛ ka joli jan kɛ a ko ciden ka sunna tɛ su suturalen kɔfɛ ka joli jan kɛ a kun na a ko ciden ka sunna tɛ ciden ka sɛbɛw ka taabolo tɛ ciden ka sunna ye min ye komi kɔriyari kɛra tuguni sinon a y'o fɔ a ka sarahu laban ciden ka sunna tɛ joli jan ye sɛbɛw tɛ sunna tɛ joli jan ye a ko ciden ka sunna ye mun ye Usman ibn Affan ka hadisa a ko ni ciden ye su dɔ a banna suturali banna ciden bɛ jɔ a kan a b'a fɔ astaghfiru li akhikum wa as'alullahu lahu tasbita fa innahu la ana yashalu ay ala deli ala ka yafa balima ma ala ka ne sabati ala ka yafa si sabina ɲininka a ko ciden b'a fɔ allahumma sabbitan allahumma sabbitan allahumma sabbitan allahumma aghfir lahu allahumma aghfir lahu allahumma aghfir lahu a ko ciden a bɛ ba pewu a ye nin de fɔ a ko ni ciden tun ye duwawu kɛ ja da salasa ni ciden ye duwawu kɛ a bɛ duwawu kɛ siɲɛ saba de allahumma sabbithu allahumma sabbithu allahumma sabbithu allahumma aghfir lahu allahumma aghfir lahu allahumma aghfir lahu ciden bɛ sagi su suturalen kɔfɛ ciden bɛ hakɛ min kɛ joli la o ye nin de mais joli jan masabata bolo masabata ka sɛbɛw bolo mais ko abdallah ibn amr ibn ashi ta min filɛ nin ye a ko nin y'a yɛrɛ ka ijtihadu de nin ye ale ka yɛrɛ jija de ani sɛbɛw tɔ ma bɛn nin na sɛba si ma nin kɛ ni ale tɛ donc n'i y'a ye ko baara bɛ kɛ ni sɛbɛw ka kuma ye ni sɛba ka kuma n'a ma ciden ka sunna sɔsɔ kɛlɛ ni sɛba ka kuma min ani sɛbɛw tɔ ma ɲɔgɔn sɔsɔ la mais ni sɛba ka kuma min n'u bɛ sɛba ka kɛwale min n'a ni ciden ka sunna ye ɲɔgɔn sɔsɔ an bɛ ciden ka sunna de ta ale ta ye a ka ijtihadu de a ka yɛrɛ jija don a ye yɛrɛ jija min kɛ n'a ma bɛn sababa ma ala b'a yafa a ye mais an tɔ ta ka baara kɛ ka ciden ka sunna to ye ciden ka sunna ye dɔrɔn
ala ane sabati ala ya fama ala ne sabati ala ya fama ciden be sagi an bo de ta ko yala abubakar yanni nyogona ta eska abubakar yammo wonya mara kun kwannin kaka kaburula umaru ya kewa usmana ya kewa ali ya kewa sebo to ya kewa ulumma ke donc ale tay istihada minhu ne yere jiyade ka bo yere fe ante ninta ka ke sunna ante barake ni ninye Cheikh Abdallah Bumba yu fana nin jabi nin cogo la akon ninye yere jiyade ka bo fe ani ciden ka sunna ye nyogon bila ambe ciden ka sunna de ta ale ka yere jija ala bo ya faye Abdurrahman Nasir Baraki mufti do fana sauda fana yo ko kelen defo akon ninye istihada minhu ninye yere jija de amru ibn ashi bolo ante barake ni ninye ambe barake ni ciden ka sunna de donc mo kan nin famu munun fana bu dambe kata sunna man nin jamana in kono su ko lan ka bidiya ka tashi sade u ka bidiya ka tashi sade su ni banni kera ka mikro ta ka ke wajuli yoroye ciden ka sunna te yoroshi salafu ka tabolote ko su yoro ka ke wajulu yoroye fo karamo do de ka sigi ka wajulu te sunna te de men ni ya fo je ka kuma weta ayan fuye qur'ana ko ni bi shi ke punyine tuye ube arabi kando monto kafilika abe meleki she na de fo katibi ko abubakar munun ba fo kon kana wajulu ke ni banirola ko abubakar sidiqin ko e waciren fatule misira mana wajulu ke qidayatul ayn ko kirikirele ibe satta diro ola chugodi ko ibo o kima derelaye sudo nyoro ke be wajulu ke abubakar yeminke abubakar bena ciden kan misiri la ciden fatuli ye cebo ka hakilu ayo u ka hakilu de bo chogola do be kasi do ba ke ko ciden masa umar bin khattabi na ka bamuru yere de jora ko ni mugo ko ciden sara ko alabi kantige ko kirina de ko abe wuli ko abubakar na ko hakili cinya de soro cebo bolo aye ayo do kala doro ko hakili sigi innaka mayitu innahum mayituna wa ma muhammadun illa rasulun qad ghalati أفإن مت أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن كان يعبد محمد فإن محمد قد مات ومن كان يعبد الله فإن الله حي o nun kuma foto anika shiga aneka yere kelen ke wajula wa kelen ulu kelen yawa Abubakar na kodo do be ayeshe bo ka hakili shige me a ciden ta temene jonya me ko Abubakar della ka nyogona ke suwerela na ya suru sunna sabati lende do eska Abubakar yo ke suwerela aya me ko Umaru della ka ke sula Usman della ka ke sula Ali ibn Abi Talib della ka ke sula aya me seba jumanna ko baniro la ni seba de tumbe wajulu ke ko do keran ka kuma do fo ka mo hakili shigi ani kata o ke ko bo ke sunna mo bolo ko ki ka delilay o ye kele nyawa awa ube ewa kuma min fa Abubakar ta min fa kubu ka su yoro wajulu della ke ninye anu te nyogon sirala de ninye ko do kera Abubakar yen ninke ninte mina ma nyogona ke ni e fana nana e kanki della ka Abubakar tayre ni mugo mu ka ufa bana e ya so be hakiri tiana do ba yere fili yanfe do ba yere bugo yanfe do be kulo yanfe be ka hakiri tiana e ka ewa wajuli do ko hakiri shige Abubakar ta nyogona yode no hakili sigira ba bila Abubakar ta nyogona yode ne ni korota militi bisaba ere kele ba ke ko Abubakar ya nyogona ke kana galonda Abubakar la sa ikasira lanye ciden ka sunnate sallallahu alaihi wasallam ibo min kede ciden ka sunnate banni yoro yo miri yoro ne tas yoro de wajulu yoro te o pi yoro ba fo fana ha ko wa kafa bil maut waija ko saya wasara wajuli dro ibe mun kalama be kutubata ire ka ke wale baki kika kuma gurja ni ne folo yo bolo fulanna ni sunana ewa su kan salli ya kabaruna ne da folo ambe fatiha kalaka fore fulanna ambe ewa salli cidenka ni ce da ba fu ni musodo ba shi to folila ne ka fo ibe su kan salli tugo fo su kunna sunnate su kan salli be kala kitabu de gola sala fo simo ke iruka nindro u kon ninte fo su kan salli la ko pasige su kan salli da bora ka sunyade
ebe ewa su kan salli chugo aywa arakan nani minna fen fo ma janninya ko su to nyali de benninna parce que ni su ye su nyuma da ba fo qaddimuni aytani donna ebe o da ke ebe militi nani militi duru ke ko ebe su kan salli chugo fo moye ita fu ye kutubaka ewa o min be karamogo bolo budda mi kata sunna karamoya ma de bidiya ewa su to nyali de bala ka su tarade de ciden ko nis banni kera dara yeteliya ne ka su ka ko teliya kata na yede e ka wajulu yere to su kunna no boraye no tara kaburu so fanala ni su sutura ako bidiya mo ko nu be sigi ka wajulu mi ewa du'a min ke ko yatel kusuni ako o te sunna kuno ye bidiya do fana mais aw fana be wajulu min ni kutuba kala min ke bidiya do aw sunna mo wala ben amunu den ta fo sunna mo de parce que mo ko min fana jate mina nan ko sunna mo abe ko mi kata sebe wala ni tabi tano sunna mo temina be ka bara de ni wodi ato amba fo munu budda be kata sunna ma parce que sunna mo te bidiya ke o sunna mo haqiqa te bidiya ke munu budda be kata ma de su sutura len ko fe ufina ni wajulu minna ay kira dogotoro ikera magisterio ikera kiriji ikera jamia karamogo bidiya bi bolo ciden ka sunnate sallallahu alaihi wasallam shebo ka sunnate salafu ka sunnate ki jo ka wajulu ke militi tani duru uyem min bidiya faraka fana ci san ka ewa munun budda mbe kata sunna karamoya kurayama uyem mun faraka mikoro ini mikoro de beta kaburu la sisa mikoro uno de beta kaburu la sisa karamo be mikoro mina ube depuis sumana yere folo ube kaburu la Allahu akbar la ilaha afule ka sagi kata bidamu ka bidamu ni yenni fo ko kala lende don ko kala na madina ko kala na jami'a de akala na madina me anin ni mabo madina ayenni mbo yere ka jifa de kono ya madina tenin kew aman nin kala madina de ayenni mbo yere ka jifa de kono ya madina ni mikoro te takaburu law aya madina ni mikoro te takaburu law ko be dantigel ko be wajuru ke u yenni mbe bo yire ka jifa de kono ya awa yusa ga ka jifa kono ute mara se ko yusa ga ka jifa ko e piabe dina ciala ha mun budda mbe kata sunna karamu ya sisa yokko kura chamande do nin dina kono min ta kono ko kala nade ko arabu kamme abe qur'anado abe arabu kamme abe qur'anado an ko de te dina yemene dina de qala allah wa qala rasul wa qala sahabatu hum il ulul ifani dina te ko abe arabu kamme koy dina te ko qur'ana kalan ko nyuma babolo koy dina delila te ko kiriji de koy dina yede ala kote ciden kote sebo kote ninde dina mun be munun ta kono de dina mun to munun ta kono ikan arabu kam meleke komi misiba ne meleke binkin la chokomi galombi bolo bidiya bi bolo galombi bolo sagi ka boro kono alaka hakni mandan numa subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس